kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seru Sila maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Aw ni ce anw lamɛnli la aw bisimila maraka fama ka journal banbara kɛnɛ kan bi donya in na alamisa mai kalo tile 31 san 2018 a labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila maraka fama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Kari ɲɔgɔnna siyakulu ni ɲɔgɔn cɛ Koro mara la a kɛra sababu ye maa caman bɔnɛna a nin na sigida kɔnɔna na n'u ko ma ko Nayi ale ni Madugu cɛ man jan. Tasuma ani ji wolomasiri taabaw n'o ye sapeur pompiers ye olu ye kangarida kɛ k'a fɔ k'u bɛna ɲɛbila baarabila sɛbɛnna don baarabila min n'u bɛna kɛ tile 3 baarabila kɔni. U ye ni kunnafoni ninnu dankɛnɛmaya arabadonya tɛmɛlen mai kalo tile 30 kunungo u ka secrétaire administratif fɛ. Antonio Guterres ale bɛ taama la anw fɛ yan Bamako yan ale ye diɲɛ tɔnba ONU o secrétaire général ye a nana kabini taratadonya tɛmɛlen ka meru diɲɛ tɔnba wolomasiri taba fulanbulamatigiw ka meru olu tɔgɔ la don o kɛnɛ sigili la. Bɛɛ b'i dakan bolo maliden dɔ funangɛnin don a si ma taa yɔrɔ la kosɛbɛ ale kɛra ngana ye faransikaw fɛ ka sababu kɛ a ye nganaya wale dɔ kɛ dugumɔrɔ la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na. An bɔra k'a fɔ sisan maa 10 bɔɲango olu bɔnɛna u nin na dɔgɔkun kunfurancɛ tɛmɛlen na a kɛra kari ɲɔgɔn na a kɛra siyakulu dɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ u ka sigida kɔnɔna na n'u ko ma ko Nayi ale ni Madugu o cɛ man jan a bɛ Koro mara la kari ɲɔgɔn na in a kɛra ntɛnɛndonya tɛmɛlen de u ye marifa de ta ɲɔgɔn kama ka marifa ci ɲɔgɔn na Nayi ale kɔnɔna na a kɛra sababu ye maa 10 olu bɔnɛna u nin na maa caman olu joginna joginnenw u ye dɛmɛdoɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin olu ma ka taa n'olu ye Koro o dɔgɔtɔrɔso la ani Bajangara ani fan wɛrɛw fɛ ni fali min kelen filɛ nin ye nin kɛra ɲɔgɔnna jɛrɛ dɔ tɛmɛlen kɔ bɛn ani kelenɲɔgɔnya siyaw ka sigi ɲɔgɔn fɛ o kɛnɛ o wulilen kɔ Korokaw fɛ yen ni Mopti gouverneur kun bɛ yen jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn organisation ani association culturelle seko ni dɔnko yiriwa tɔn olu kun bɛ yen nin nɔ fo ka taa se dugutigilakaw ani diinɛ tigilamaw olu bɛɛ lajɛlen de tun bɛ yen ani maa minnu bɔra Segu ani Mopti ka taa nin ɲɔgɔnna jɛrɛ in kɛnɛ kan o ɲɔgɔnna jɛrɛ wuli yɔrɔ min ko ni fali cɛjugu in de kɛra siyaw ni ɲɔgɔn cɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na. Ji ani tasuma wolomasiri taabaw n'o ye sapeur pompiers ye u kɛn bɛ k'u kangalama fasaya k'a fɔ u bɛna tile 3 baarabila kɛ ni ɲɛdama ma kɛ u ka laɲiniw na u ka kulu min bɛ n'o y'u ka solonadon jɛkulu ye n'u ko ma section syndicale de la protection civile SSPC olu ye baarabila u y'a kɛ n'an hakili b'a la ntɛnɛn mai kalo tile 28 ka taa bila alamisa la mai kalo tile 31 tile 3 baarabila tun y'a ye secrétaire administratif section syndicale tɔgɔ la a y'a jira k'a fɔ k'u ye baarabila ɲɛbila sɛbɛnna don tuguni ko n'u ɲɛdama kɛ u ka taabolow la k'u na o baarabila u na o fɛnɛ waleya don nataw la u ka baarabila fɔlɔ tɛmɛlen kɔfɛ sapeur pompier o ɲɛma ale kɔni bɔra k'a fɔ kɛnɛ kan ko baarabila min kɛra u fɛ ko bɛɛ lajɛlen sen ma don a la ko maa damadamanin dɔrɔn de ye baarabila n'o tɛ ko sapeur pompier ka baarayɔrɔ tɔ bɛɛ lajɛlen k'o ye baara kɛ nka secrétaire administratif u ka section syndicale o tɔgɔ la n'o ye Masire Tarawele ye ale ko ayiwa e ko fili ma ye ɲɛma ka kuma la ka sababu kɛ olu ye baarabila min kɛ a ko sapeur pompier maa 37 bɔɲango olu bɛɛ lajɛlen ye baarabila in olu y'a sira taama olu nɔfɛ Masire o ka fɔ la nka sapeur pompier ɲɛma ale tun y'a jira k'a fɔ ko sapeur pompier maa 15 ka taa maa 16 la k'olu de ye baarabila in kɛ. Antonio Guterres n'ale ye diɲɛ tɔnba ONU o ka secrétaire général ye a ye taama kɛ kabini taratadonya tɛmɛlen a sera Bamako yan nɔ wa a ka nali yɛrɛ nana mɛriw don kɛrɛnkɛrɛnnen la n'u ko ma journée internationale des casques bleus diɲɛ tɔnba ONU ka wolomasiri taaba minnu bɛ anw fɛ yan MINUSMA ka yamaruya kɔnɔna na olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ bondakun kan a nana bɛn o de ma ani jamana ɲɛma o de y'a bisimila pankuru jigiyɔrɔ la Modibo Keyita tɔgɔ la faama bisimilayɔrɔ la o tɛmɛlen kɔfɛ a nana bidonya in na a ko ale bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ale b'a kɛ MINUSMA wolomasiri taaba fulanbulamatigiw olu kɛrɛfɛ k'a sababu kɛ tasi kan ka bila ka cogo ma foli kan ka bila ka cogo ma u ka cɛsiri la an'u ka wulikajɔ a ko ninnu ye maaw ye ninnu de bɛ jɛ ka ni wɛrɛw kisi a ka ja hali n'u u nin bɛ to a da fɛ a ko san 2017 in na casque bleu maa 21 olu bɔnɛna u nin na jamanaden kan nabilalen minnu bɛ baara la u bolo olu maa 7 olu nin tora a la a ko 2013 kana bila an bɛ donni min na i ko bi su min bɔra MINUSMA ale ka kulu kɔnɔna na a bɛ taa wolomasiri taaba fulanbulamatigi maa 100 ani maa 60 olu de nin tora Mali kɔnɔ yan nɔ u ka kulu min bɛ yen sa n'o ye a wolomasiri taabaw ani polisilakaw u bɛ taa maa 12 ani 500 bɔɲango la.
jɔnni tɛ kɛ foyi ye i dakan kɔ nin ye Mali den ye ni ale sera Faransi nka sɛbɛn kun t'a bolo n'o bɛ yamaruya sɛbɛn ko fɔ a bɛ se ka sigi kɛ lafiya la Faransi jamana kɔnɔ cogo min na a tora o sigi de la fo kana se nin donni ma a tɔgɔ de Mahamadu Gassama sisan san 22 dɔrɔn nin funɛngɛni min filɛ a de nana nin donni kama den tani a gulon bɛ sanoso la a naanina a gulon bɛ o la a sen bɛ duguma a bolo fila kɛn bɛ ka minɛli kɛ kamalen dɔ o b'a kɛrɛfɛ o kɛn bɛ k'i bolo kɛ k'a minɛ nka o tɛ se k'a layɛlɛn nin kamalen min filɛ n'o ye Gassama ye ale de filɛ k'i pan a tigɛlangolo lakanafɛn foyi t'a la ka sanaso k'a pan ka yɛlɛn i b'a fɔ fɛn wɛrɛ b'a a bolo ka yɛlɛn ka taa den tani ka taa nin kisi o kɛlen foli nin tani bilara a ma maire fɛ sigida in maire o y'a fo ka waleɲuman dɔn o kɔfɛ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron o n'a ye ɲɔgɔn ye o ye foli nin tani ta ka ɲɛsin a ma a yɛrɛ ko ale ma ko in kɛ dɔwɛrɛ kama dɛ ale y'a kɛ den tani ni ani kisili de ka kan ale ye adamadenya dɛmɛniɲɔgɔnya de ta ka ɲɛsin a ma ni bonya bɔra o kɔnɔ ale tɛna ban o la o kɔsɔn sa u y'a ka sɛbɛn u y'olu bɛɛ lajɛlen dafa ka tila k'a jira k'a fɔ k'u bɛna Faransi denya sɛbɛn k'u bɛna o fɛnɛ d'a ma wa i ka dɔn k'a fɔ u tilara o dugusɛjɛ bɛɛ lajɛlen ani jamana ɲɛma ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ Emmanuel Macron u y'a don sapeur pompier baara la wa kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ ko siyɔrɔ yɛrɛ dira a ma Ibrahim Boubacar Keita Mali jamana ɲɛma o y'a wele nɛgɛjuru sira la ka foli nin ta nin ta ka ɲɛsin a ma a ka cɛfarinya min n'a y'a kɛ diɲɛma ɲɛkɔrɔ. Yana an ka fara ɲɔgɔn na nin ye lakɔli karamɔgɔ dɔ ka lahalaya ye nin lakɔli karamɔgɔ in ale tɔgɔ de ye Isa Konate ye lakɔli karamɔgɔ ye a ka barokɛyɔrɔ de bɛ yen a taara ka barokɛyɔrɔ la u bɛ to ka marasije u bɛ to k'o de kɛ Isa Konate lakɔli karamɔgɔ a sigin bɛ marasije la bataki de kunkan bɔra a ka jufakɔnɔ nɛgɛjuru la a ye bataki a y'i ɲɛ gɛnɛ bɔ a la nka a tilara k'a bila a kun a selen so sa a ye bataki a y'a dayɛlɛ a ɲɛ bɛ mun na ko Orange Money k'o ye $1,440,000 ko o cira a ma lakɔli karamɔgɔkɛ Isa a ye wari lajɛ k'a lajɛ a ko n bɛ nɔgɔ bɔ nin ko la a taamara a sera Orange Money kiosque dɔ la a selen a ye ɲininkali kɛ o ko siga t'a la dɛ $1,440,000 a cira i ma a sina k'i kanto a ye 20 bɔ ka jan ka t'o kɛ n ka so musakaw ye fɔlɔ yanni n k'a tɔ ɲɛdɔn k'a sababu kɛ maa min y'a ci ma n t'o dɔn a nana t'o de la sa a taara ni 20 ye ka taa o bila so sɔni nɛgɛjuru sira o de nana kalankalan a nɔ kan a ma ɲa min kɔ a ye nɛgɛjuru ta a jirala la k'a fɔ mɛ kalo tile 18 tɛmɛlen san 2018 don ko wari min ciri ma ko fili de don dɛ a tigi filila k'a ci ma de i b'a lajɛ i b'a lasegin lakɔli karamɔgɔ Isa Konate a y'i kangalama fasaya k'a sababu kɛ a ko nin kɔni nin ye balinafɛn ye n tɛna nin lasegin a y'i banba wari in de kan wari cibaw olu fana taara brigade d'investigation judiciaire la n'o ye BJ ye olu selen yen nɔ sa yen commandant n'o ye Bilali Tarawele ye ale ye sɛbɛn ta k'a di cakɛbara ni bɔlɔlɔ tɛmɛsira baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye kapitɛni ye Abdoulaye Sinaba n'u k'a ma ko sniper ale ni Major Gayi Kante olu de wulilen filɛ k'u bila u filani de bɛ la u taara tigɛ da misi kan Isa Tarawele u y'a ɲininka k'a fɔ wari cira i ma wa a ko wari cira ale ma i ye dɔ bɔ wari la a ko n ye 20 n y'o bɔ wari la i y'a bila min a ko 20 bɛ so kɔnɔ fɛn ma bɔ a la fɔlɔ u y'a ɲininka misi mun de e bila nin na mun na i ma wari lasegin misi ko hali wari lasegin ni musaka o tun tɛ ale bolo sɛgɛnjugu de y'a to ale tun b'a fɛ k'i bugu ni wari in kan nka a ma se ka ɲɛ ale bolo o tuma na sa ale na wari lasegin a tigiw ma o kɔfɛ waritigiw olu y'u ka jalakisɛbɛn u y'o labɔ misi kɔ la nka kangari gɔlɛn dara misi k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna ni wari cunna ye k'u ta tɛ min ye i b'a lasegin a tigi ma a ka ja hali n'o y'a sɔrɔ sɛgɛnjugu b'i la Isa Konate lakɔli karamɔgɔ a ka ko alhalaya kɛra nin cogo de la nin ma bali ne la k'a sababu kɛ Konatelakaw olu bɛ sɔn nin ma u baara don nin bɛ dansigi an ka bilaseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan maraka faama ka journal banbara kura o kɛnɛ kan waati kelen arajo kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma an cɛ ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan sallahu Muhammad wasalim. kunnafoni min bɛ di nansarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seyidu Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔ